hôtel Lafia ale cokolen bɛ ikini bolo fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04. Hôtel Lafia, référence do. Agence Dunia Travers Service ako abibonya masegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo aw munu yedana ya takadaka aw ka hiji labeni aketu hiji ke yoro ani batu ke yoro wera ubela yelela yoro be ani wati be baw bulu kuma do o kabusa ne de singa di Agence Dunia Travers Service jenyu ankele mimbe aw ka hiji ni aw ka humura ke ka nya ale de do Opana ni aw be kunafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw be u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la opana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u be dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État, conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. Flɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye kari ye mɛ kalo tile 31 san 2026 minnu sɔgɔlen nana Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi wulada in na an b'an ka babu daminɛ ni tajiko ye fala ye tiɲɛ do nin waati in na mɔgɔw ɲɛ tɛ aranbaw jɔlen na i n'a fɔ octobre ale ni septembre kalo tɛmɛnen san 2025 nka koba duguma o ka jugu dɛ gasoil ale tɛ ka ye waati min yɛrɛ la taji kun sɔngɔ ka di a kun sɔrɔ ka di dɔ faralen a sɔngɔ ka ye diɲɛ gɛlɛya min ni Moyen-Orient kɔnɔna ni kɛlɛ taara bɔ o la o y'a to dɔ farala taji sɔngɔ kan nka anw fɛ yan a kɛra taji yɛrɛ de tununa pewu n'o ye gasoil ye a ti ye ɲɛna fiyewu ni dun ye jamana ka station ta k'u lajɛ fala ye ani jamana bɛ sɛgɛn min kɛ ka wulikajɔ ni baara minnu kɛ sɔrɔdasiw bɛ taa taji donni min kɛ ka na n'a ye a n'a escorteli ka fara chauffeur ka mankan kan gouvernement de ka tila tuguni kalo o kalo sefa wari miliyari 3 a n'a kunkanfɛn k'o di yaasa sɔngɔ bɛ se ka bɛrɛbɛn cogo min na jamanadenw ma o bɛɛ n'a ta an bɛ k'an yɛrɛ ɲininka hali bi taji minnu bɛ don u bɛ taa min n'o y'a sɔrɔ Bamako don i bɛ se k'a fɔ ko Bamako don fala ye nka ni Mali marabolo mɔgɔ o mɔgɔ ye baro kɛ n'olu y'u ta ɲɛf'i ɲɛna i b'i ta k'i kun a dun tɛ k'a bali dɔgɔkun o dɔgɔkun n'i m'a mɛn ko citerne 600 donna i b'a mɛn ko 700 donna walima 800 donna kabini maaw bɛ ba don ko la i yɛrɛ ka kuma kabini mɔgɔ bɛ bɔ ka tɛgɛrɛ fɔ fo sisan citerne bɛ tɛmɛ mɔgɔw la dɔw yɛrɛ tɛ fɛ ka sira yɛrɛ bila u ɲɛ a kan ka jateminɛ mun de bɛ yen jɛkulu minnu kun sigira waati gɛlɛma waati fala ye n'olu tun bɛ tugu citerne kɔnɔ n'a bɔra douane na ka taa n'a ye station kɔnɔna na olu bɛ min fɛɛrɛ minnu kun sigira
papier bamunu tumbora ka fo ka la kolosili ke yasa taji be se ka tabla station ngono ba se ka fere to mi kana dinga ko na o sengulu laje kan nega do olu barakalo be minimbi yalama nin sengen bain ni musaka bain be ka bo gouvernement fe taji atika ye abana ta falai sugu fina no ye dugo ga fere ye o nyonyele no anga marabulo chamana bi de seu ka fe ni ko ki ka 20 litres soro falai ibta wa mugana de bama ko ya 20 litres adogomanda o wa woroi fami nga fere wa saba ani keme woro ya chale o de songa kelen flaga ken yebi ni e ko intaga jatemine ibaye ka fo falai bolo jigina fan no fe o e fan jumenye papier munun bora sebe munun tara wati mina ko kun blenenu olu moho olu chamante ka baraka san ni ya jatemine fana mamunu tume no finitigila ka no lume da mobile nunga falai no police ye kana nu ye station kondana o bara fana nogara ko sebe station tigu fana siterne mina na jomoho nyena falai yani ka bo kare kuna kana bafo ko mi gazoale ka bana ko essence drone be kabini moho be wele lige kelengele fo sa dongoro anga telephone le be fala wa segu ere ta ga juga be segu ka fura kuluga nani dalu ay falai ko femi be ni benye bala ko dalu anyi ni kunte de ko segu be ba do ka fo bi ko degu me segu taji ko la wala dugulinte taji do anaka ban ashima ngora ni she segu bi segu be togo mi motivite ba ma were kerebetew nga nimbela ama fe sisa falai ka fe no fana famu esa so munu be na ma fo ko luye malde untai ite gazoale re soro ulu kono ango mu alebe ka anyamani njo doni folo andaro na abna na to sena parce que couranta ma tesegi jigibada aleka tingo sebete ni pura aleka pama abitana ere nonte uka ulika tajigo nyenyi ni fala ne be fen sabafuye ukolu sege sebe munu tumbora taji jitugo nyumana atla to nyumana ukolu nyini ko olu ora sege taji tume bolu minge douane kono ka police daw ka fini tugu daw ka na station kono uko sege munu fana tuma kumbe station kono na ka ke dinga kono ka nega do ka mesure falai ukani jatemine wa jele ya ere kono na fana amega mi men falai ko ma woro ere taji nyere 100 songola on se ga 100 songomina kwa chama mega ta fere ulu de mabi donc taji tigu ere ba fe ga fere uluma sabula lu te tremelike ulu ba fodoro ko na foro ko kemen saba kemen na nuba litrisa ola ka soro gouvernement ga songot mase kemen flaire ma donc ni ngele ade